an bɛna fayida min di kanubaaw ma minnu yɔrɔ ka jan minnu yɔrɔ ka surun kɛra cɛ ye kɛra muso ye denmisɛnnin maakɔrɔba a fayida in a bɛ jɔn nafa a fayida in a ka kusa o de ye kuma dɔ la maa dɔ bɛ yen ale tun ye sɔrɔ kɛ ka tɛmɛ a ma sa sɔrɔ in bɛɛ taara kuma dɔ la sɔrɔ tɛ na ten sɔrɔ tɛ taa ten n'i ye diɲɛ ko o ko i b'a sɔrɔ sababu dɔ kɔni bɛ sɔrɔ a la kuma dɔ la e yɛrɛ bɛ jɔn ko dɔ la i t'a jate ko tiɲɛ ni sababu bɛ se ka bɔ o la mɛ nin sigi in na ne taara ka ɲini ne ka mun ye ko in tiɲɛ walima ko in yɛrɛ tiɲɛ sababu ko tiɲɛna k'a dilan ne bɛ fɛ ka o de di e ma sisan o tuma n'a dilanna a ka ca ala fɛ fɛn min y'a to siɲɛ dɔ in ta tiɲɛna n'i y'o dɔn o tuma n'i segir'i dɔn a ka ca ala fɛ i tɛna segin o ka tuguni o de ye kuranɛ suran dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko iza jaa nasrullahi wal fatuhu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaban i b'a sɛbɛn fatahu adadu la n'o ye 489 n'i y'a sɛbɛn 489 i bɛ sɔrɔ k'i jija ka ba bɛlɛkisɛ ɲini den 100 ani an baw bɛ fɛn dɔ tobi n'o b'a kɛ fini ye dɔw b'a kɛ fɔyɔ ye n'an b'a fɔ ma ko fini kisɛ o tuma i bɛ fini k'a ma ɲini min ma folo i ye cɛ i ye muso ye i b'i bolo fa fini k'a ma in na i kini bolo i b'a fa i b'a kɛ minɛn kɔnɔ f'i ka se ka bolo fa ɲɛ 9 sɔrɔ o tuma n'i y'a kɛ minɛn kɔnɔ i bɛ babɛlɛkisɛ den 100 kɛ o minɛn kelen kɔnɔ ka iza jaa nasrullahi min sɛbɛnna 489 i b'a nasi k'a kan o tuma i b'i jija su o su i bɛ nasi in dɔ soli i bɛ yɔrɔ sanima dɔ ɲini i yɛrɛ b'a dɔn yɔrɔ min ni yɔrɔ nɔgɔlen tɛ o tuma k'i to nasiko yɔrɔ in na i bɛ ŋaniya siri i bɛ ala deli cogo bɛ yen n'i b'a dɔn k'a fɔ i bɛ se ka ala deli ten walima hɔrɔnma fɛn o fɛn bɛ yen n'i b'a dɔn k'i bɛ se k'o dun ni ala cɛ a bɛɛ kɛ o tuma i b'i bolo fa nasi ni siɲɛ kelen i b'a min i bɛ sɔrɔ ka nasi in tɔ kɛ k'i farikolo ko su o su i bɛ nasi in ko waati kelen ka bɛn kuma kelen ma fo su 20 o tuma ni su 20 dafara o tuma i b'i sigi i bɛ ala lajɛ ko min tiɲɛna k'a fara ɲɔgɔn kɔ o bɛna sababu min na ne t'o dɔn dɛ mɛ ala bɛ na n'o sababu ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛ nafa ye ala k'a kɛ barika ye a ka tila ka video nin fana partage walasa bɛɛ ka se k'a sɔrɔ kanubɔ minnu yɔrɔ ka jan minnu yɔrɔ ka surun k'a kɛ k'u yɛrɛ nafa kuma dɔ la hali n'a kungo tɛ e da la e bɛ se k'a garder ka bila ka d'a kan ko bila n kɔrɔ o kamana tɛ guwa an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu